ale sanka bisaba sɔrɔ Mali fantan nani bɛɛ lajɛlen na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ o minnu matarafalen bɛ jabaraniw kɔrɔ yaasa a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV Seri fila bamanankan kunnafoniw na minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye Mali lahalayaw ani diɲɛ fan wɛrɛ taw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'a kuma selen Kulikorokaw fini nɔ ka sanga ni promotion 47e promotion min bɛ tali kɛ EMIA ale kalandenw na golomasiri taabɔ olu don jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta a ye yamaru di o kalanden ninnu ma n'a bɛ taa maa 343 la o senfɛ a ye dantigɛli dɔ kɛ an ka ɲinikɛla minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu ka kuma galama la an ka ɲɛma dɔ fɛ an bɛ Ala barikada Ala min bi don yira na an ka kɛlɛcɛ kura min bɔlen filɛ nin ye o jɛkulu 47 ye olu bɛɛ bɛ mɔgɔ 343 ma u ka bɔli o bɛ tɛmɛ sira dɔw fɛ sira mun na u bɛ kalikasiyɛn kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye ani jamanadenw ye jamana kun bɔli la jamana lakani na ani baara kɛko ɲuman keleya ani jɛ okumu kɔnɔna la o okumu kɔnɔna an b'a fɔ ma tare tare ka tila ka foli bila u ka wulikajɔ ani u ka timinandiya la u tɔgɔ dara mɔgɔ mun na n'o ye Ala ka hinɛ la général de brigade Pangache Sangare ale kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min jɔyɔrɔ bonyana Mali armée dilanni okumu kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ ka daminɛ jɔyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ la officier kunda fo ka taa se chef-d'état général des armées ma a y'o bɛɛ kɛ n'i y'a jateminɛ a ka dɔgɔ bi na i ko ye Mali i ko ye armée yɛrɛ kɔnɔ o kɔnɔna la an b'a ɲini u fɛ n'a ma ɲɛ u ka parrain kɛra ye u tɔgɔ dara o de la u k'u jija n'u ma dɔ fara u ka baara kan u kana fɛn b'o la n'i y'a jateminɛ an filɛ waati min kɔnɔ jatigɛ wale gɛlɛya bɛɛ o b'a yira olu minnu bɔlen filɛ nin sisan a yira k'a fɔ u kɛra kɛlɛkɛcɛ jolenw ye n'Ala sɔnn'a ma don nataw la olu bɛna taa kɛlɛkɛyɔrɔ la ka taa jamana kumabɔ ka taa jamanadenw lakana ani an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn bila jamanadenw ye n'i y'a ye n'i ko jɔnni kunnandi i ko sababu ɲuman n'i y'a ye an b'a fɔ an ka armée bɛ ka dilan bi a bɛɛ farala jamanadenw ka muɲu an'u ka sabali sabula da kan olu de y'a faamuya ko ka jamana armée labɛn olu de sɔnna k'u ka musaka labila min b'a to an bɛ ka armée dɛmɛ cogo min na an bɛ foli bila jamanadenw bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka a fɔ cɛden kura min bɔlen filɛ nin ye o bɛna bila baara min na n'o ye kɛlɛ baara ye n'o ye jamana lakanani baara jamana kumabɔli baara ye ale ni siran tɛ taa ale ni jitoya tɛ taa a ka kan u k'u jɔ jugu ɲɛ mun b'a to minnu ye an dɛmɛ an ka bi sɔrɔ bi mun fana b'a to an fana bɛ se kɛ an kɔmɔgɔ ye olu fana bɛ jama sɔrɔ bolo ɲuman kan an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn fana bila an balima jamana tɔw ye minnu b'an fɛ yan kalan na AES mɔgɔw b'o la ka foli bila n'u t'u ka jamana u k'an ka foli s'u ka jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka jamanadenw ma k'a fɔ an ye AES bila sen na o bɔra okumu kɔnɔna la wulikajɔ caman bɛ ka kɛ ninnu caman minnu yɛrɛ sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la AES kɔnɔna la mun b'a to u bɛna an ka jamana saba ninnu jamanadenw lakana k'an ka jamana dugukolo fana lakana hali bi an bɛ foli bila bɛɛ ye u bɛna taa baara min daminɛ Ala ka u kisi k'u tanga jɛkuluba min bɛ Mali jamana kɔnɔ kɛnɛyako bunako kan ni an b'a wele ko SOMIM bakuruba la n'o ye société malienne d'imagerie médicale ye ka bɛn ni u ka kɔngɛrɛba tako sabanan min baaraw bolo dara Bamakɔ yanni nɔ k'a daminɛ kalo tile 27 ka taa bila kalo tile 30 san 2025 o baara kofɔlen in kɛra ka sanga ni ministre muso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma Mali jamana kɔnɔna n'o ye colonel major Assa Bajalo mɔgɔ kofɔlen ninnu bɔra Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔngɛrɛba in a tako sabanan kɛnɛ kan an ka ɲinikɛla minnu tun b'a kɛnɛ kan an k'olu ka sɔrɔlu ɲamada Société malienne d'imagerie médicale bakuruba la SOMIM u ka kɔngɛrɛba tako sabanan baaraw kɛra ka bɛn juma novembre kalo tile 28 san 2025 min senfɛ u da bɛ don u ka degun n'u ka gɛlɛyaw u ka baarakɛlenw n'u ka baarabolodaliw la ni congrès congrès de la Société malienne d'imagerie médicale donc c'est un congrès min bɛ radiologue bɛɛ réuni Mali radiologue bɛɛ u bɛ fan o fan minnu bɛ Faransi minnu bɛ dugu wɛrɛ la Mali kɔ kan ani minnu bɛ kɔnɔna na ka taa fo Kidali olu bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan bɛɛ ni i ka dɔnniya donc c'est une rencontre de donner et de savoir de donner et de recevoir donc bɛɛ bɛna expérience de partager
Nous avons, c'est la 3e édition, donc édition Folo Kera 2002, Flana Kera 2017, Nié Sabana de Amala Deli, voilà ça, Doga Fara édition quand ni de fait bébé Dondon Tomo, Iga Fara Iga Doniaka, Orebato, Ambe Chama Fara Anga Doniaka, parce que ni Itlala Kalana, Ota Bani. Tuma o tuma n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'an bɛ hakilinaw fara fara ɲɔgɔn kan ka dɔgɔtɔrɔya sinsin o de bɛ an dɛmɛ ka banabagatɔw furakɛ ka ɲa. Ni kɔngɛrɛba tako sabanan in so min tɔgɔ la a kɛra kɛnɛ ye ka se ka kɛnɛya tigilamaw spécialistes enseignants universitaires ɲininikɛlaw an'u dɛmɛbaga jɛkulu kɛnɛyako bunako kan k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u ka se ka fɛɛrɛ ɲini u ka baara yakubuyali la. I kɛra yɔrɔ o yɔrɔ i ka to ka to i sigiyɔrɔ la i mago bɛ arajo kɛ cogo min na a n'a ɲuman parce que arajo a kɛ tɛ dɔrɔn ko arajo kɛ mais arajo kɛ ɲuman ye i ka bana a kɛ fɛsɛfɛsɛ k'a dɔn olu u ka baara sigilen don ma c'est pourquoi ko u bɛna ministre dɛmɛ pour que radiologue minnu formelen don sisan mɔgɔ t'a fɔ k'a bɛɛ bɛ se ka taa fɛngɛ na mais ka ministre dɛmɛ cogo o cogo ministre ka effort minnu bɛ ka minɛnw bila ka taa région na alors minɛnw u k'a sɔrɔ radiologue yɛrɛ bɛ déjà o b'a to minɛnw fana tɛ so ka to carton kɔnɔ ka mɛn parce que ni minɛn tora carton kɔnɔ ka mɛn hali ni dɔ wɛrɛ ma k'a la alors poussière bɛ d'a la o b'a ka baara segin kɔ an b'a fɛ ko o de fɛngɛ. Congrès ni a bɛna boli tile 3 de kan an ye tile fɔlɔ kɛ kunun o kɛra atelier ye pour que ka mɔgɔw ladɔnniya dɔɔni échodoppler kɛcogo la ani scanner interprétation na mais sisan nɔ bi ani sini an bɛna communication caman kɛ imagerie médicale kan c'est-à-dire radio koɲaw kan scanner IRM ani échographie intelligence artificielle min ye ko kura nalen ye o bɛna don imagerie médicale kɔnɔ cogo min na an bɛn'olu ɲɛfɔ ani baaraw taabolo kɛra cogo min minnu ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka études kɛ a kan olu bɛ n'u ka résultats ni fɛngɛw d'an ma. Bi congrès in kɔni ni kɛra de pour que mɔgɔw kɛ a dɔn Mali yɛrɛ kɔnɔ sisan imagerie médicale bɛ cogo min na est-ce que an bɛ pointe la ani dugu tɔw ka surun ɲɔgɔn na bon ne bɛ se k'a fɔ ça va aujourd'hui parce que radiologues cayara médecin nucléaire bɛ yan et même les radiothérapeutes olu yɛrɛ caman bɛ yan donc an bɛ ka baara kɛ pour que Mali yɛrɛ dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na banabagatɔw yɛrɛ ka prise en charge bɛ se ka kɛ ka ɲa cogo min na donc o bɛ o la congrès ninnu bɛ kɛ de pour que ka mɔgɔw bɛ na ka n'u ka expérience ni fɛnw falen falen ka n'i ye mun sɔrɔ i bɛ n'o fɔ tɔw ɲɛna aw b'aw ka hakilinaw falen falen o bɛɛ bɛ don banabagatɔw ka furakɛli kɔnɔna la. Ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma Mali jamana kɔnɔ a ka dantigɛliw senfɛ a sinsira kosɛbɛ jɔyɔrɔ min bi sɔrɔ imagerie la kɛnɛya ko nasiraw fɛ k'a ɲini so min maaw fɛ hali bi u k'u cɛsiri laɲini min b'u bolo jako la kɛnɛya ko nasira fɛ u ka se ka sabati Mali jamana kɔnɔ. N'a fɔra ni ma radio kɔni kɛ kɔni furakɛli ma dafa parce que fura fɛn fɛn mana d'u ma u bɛ kɛnɛya u bɛ fɛ ko radio ma kɛ ko n'a sɔrɔ fɛn dɔ tun bɛ se ka ye radio la n'o de y'a to ma se ka kɛnɛya kosɛbɛ. Donc c'est pour dire que la radio est ancrée a bɛ mɔgɔw kun na aw ni ce aw yɛrɛ ye a fɔra cogoya min na on a des besoins cruciaux an mago bɛ radiologues la sur l'état Mali bɛɛ kɔnɔ mais a ma nɔgɔn damadɔni minnu b'an bolo an ma se ka olu yɛrɛ bɛɛ déployer fan bɛɛ fɛ parce que caman bɛ privé la mais états généraux ka recommandation ni fɛn na a fɔra halisa an ka radiologues ɲini an ka yɔrɔw dilan an y'a ɲini ala fɛ ni yɔrɔ ninnu sera ka dilan ka ɲɛ ka bila condition na an bɛ se k'an ka radiologue dɔw récupérer ka bɔ privé la radiologie bɛɛ b'a importance dɔn an ka dugu ne ye ɲɔrɔn ka de n'an ka marakaw nana u mana taa dɔgɔtɔrɔso la cogo o cogo u bɛ ɲininkali kelen de kɛ est-ce que i ye radio kɛ yan
an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko k'a daminɛ kalo tile 27 ka taa bila kalo tile 30 novembre kalo san 2025 nin kɛnɛya tigilamɔgɔw ka bɔ Mali kɔnɔ ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ u da na se fɛn caman ma jako la kɛnɛyako bunako kan laɲini min bilalen bɛ sen kan n'o de ka Mali kɛ jamana ye kɛnɛyako nasira fɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadan lajɛrɛ in bi kɛ waati ye u ka se k'u hakilinaw falen ka dɔnniyatɛw tila u ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn laɲiniw sabatili ma kɔngɛrɛba in ko bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ni karama kɔnɔ kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ ka association kalanbulon Firdausu ka bɔ Yirimajɔkaw fɛ yen nɔ u wulila ka na i ɲɛda Serifila duba kan ka bɛn alamisadon novembre kalo tile 27 san 2025 bɔnni a kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka na foli ani barikada ni waleɲumandɔ kɛ ka ɲɛsin Serifilakaw ma baara kofɔlen a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛn u ka se ka na u ka bonyamasegi n'u ka kanu ka ɲɛsin Serifila duba ma baara kofɔlen ko bɛɛ lajɛlen kɛra Kadija Tarawore Serifila Jabaraniso tɔgɔ la ale ɲɛfɔli kɛ a ko la Yirimajɔ kalanbulon Firdausi maaw olu ka nin bɔ ɲɔgɔn ye Zamzam y'u ka denbaya la ka laɲini ti dɔwɛrɛ walasa ka na waleɲuman dɔn kɛ ani k'u ka kanu jira Arsidi Sherif Usman Madani Haidara ale ka denbaya la Haidara kɛra bɛɛ fɛ Haidara ye bɛɛ bonya surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya ne malimatu yɛrɛ Haidara ye ne bila den place de la donc Sherif ta jugara n'o ye bon an bɛ Haidara n'a den bɛɛ de fɛ Haidara n'a den bɛɛ o de la an ka mawuludu kɛra Sherifu ye kiske bila ka taa kiske taara ka taa an ka kɛnɛ nɔrɔya ka taga Haidara tɔgɔ la o de la an nana bonyamasegi la Sherifu ye a n'a dɔgɔnu a n'a ba ka se an karamɔgɔba yɛrɛ ma n'o ye Asheri Sherif Usman Madani Haidara an b'a ɲini Ala de fɛ Ala k'an n'u sutura Ala kana an n'u malo Ala ka hijabu da an n'u kan vraiment a ka kan ni mɔgɔ ye bonya k'i bamanana laada la n'i ma se ka dɔwɛrɛ kɛ kɔni i k'a fɔ a tigi ma kayi ni ce o la an ye hɔrɔnw de walhamdulillah bonya kan k'an bɔ o la Serifikɛ u y'an bonyali min kɛ an nana Serifila yan nɔ ka na bonya ma segi u ma an ka sedaba tɔgɔ la an ka malimatuba tɔgɔ la se tɛ anw ye mais duwawu sanuma b'an fɛ k'a f'u ye an bɛ duwawu k'u ye yarabi u bɛ jama makɔnɔ min na Ala k'u se jama kɔrɔ u ka nin bɔ ɲɔgɔn ye senfɛ fɛn min ye kalanbulon Firdausi maaw ye olu ye waleɲumandɔn jɔnjɔn taga di Arsidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ma ni ka kɛ waleɲumandɔn ani bonyamasegi ye a ma o siratigɛ fɛ a y'a ka nisɔndiyakanw da kɛnɛ kan nin bɔ ɲɔgɔn ye bɛna kɛ sababu ye walasa ka dɔ fara association kalanbulon Firdausi maaw ani Zamzam y'u ka denbaya olu ni ɲɔgɔn cɛ la adamadenyaw la Serifila duba kɔnɔ an bɛ to yen nɔ ka sanga ni Mali alisilame ɲɛmɔgɔ ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma denkɛ n'o ye Seyid Sherif Ahmad Tidiane Haidara ale ye furumuso Salma n'o ye Madame Haidara Nastu Traoré ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'o kɛ bɛsɛya jɛlenya ye Serifila santé o soba kɔnɔna na baara kofɔlen bɛ don Fatumata Zaraw ale ka bangeni nisɔndiya n'a munyamunyaw hukumu kɔnɔna na ni hakilina ɲuman ye a fɔra kosɛbɛ a Serifilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya a buramuso Salma n'o ye tanti Haidara Fatumata Traoré ale min yɛrɛ bɛ ni koba in ɲɛnamaya san o san Mali jamana kɔnɔna na n'o ye Fatumata Zaraw ye o baara kofɔlen a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛn maa caman ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'u ka nisɔndiya yira Serifila Jabaraniso tɔgɔ la Kadija Tarawore ale bɛ ɲɛfɔli kɛ o ko la kɛnɛya o tɛ taa sanuya matarafali kɔ o hukumu kɔnɔ maaw bɔla iko kɔnɔkulu ni ka na Madame Haidara Nastu Traoré ale dɛmɛ a ka nin baaraba in na n'o ye centre de santé Serifila ale sanuyali ye an ba n'o ye karamɔgɔ buramuso tante Nastu Traoré ale fana ye a ka dɔgɔtɔrɔw fara ɲɔgɔn kan kuma a yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔ ye a ye dɔgɔtɔrɔ fana fara ɲɔgɔn kan ko nin ko in na o yɛrɛ fana ka o jɔyɔrɔ fin ka o seko yira Fatumata Zaraw ko la an kana fara ɲɔgɔn kan ka dɔgɔtɔrɔso in ta kabi fa 3e étage k'a bɛɛ saniya k'a ko k'a kɛ propre ni Ala ka diɲɛ ye wa an bɛ nin bɛɛ la tante Nastu a yɛrɛ fana bɔrɔsi b'a yɛrɛ bolo a yɛrɛ b'a la ka baara kɛ n'a yɛrɛ farikolo ye nin baara in kɔnɔna na o la an kalandenw man ka saliya fewu sisan n'an ye ninnu ye i mana k'i bɛ saliya cogo o cogo i bɛna ninnu dɔ ye baara dɔ la e ma se a kɛ ka se yɔrɔ min na o k'i fa don i tɔ la ka taga fɛ o de la an bɔra bi i n'a fɔ kɔnɔkulu ka na dɔgɔtɔrɔso in ko k'a gɛ k'a kɛ propre ni Ala ka diɲɛ ye wa an yɛrɛ fɛnɛ nisɔndiyalen don a baara kɛli kan nin waleya in ka bɔ Madame Haidara Nastu Traoré yɔrɔ n'ale ye Arsidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale furumuso ye a kɛla nisɔndiyaba ye Ayibaw Fatima Zara maaw bolo olu min ye Seyida Fatima Zara alayhi salam ale ka anniversaire ɲɛnamayabaw ye Seyida Madame Haidara Nastu Traoré ale ko n'ale ba y'a jɔ yɔrɔ yɔrɔ k'ale bi jɔ ye mais ale yɛrɛ nan'i réfléchir k'a fɔ ko ale da ka jama k'olu fana bɛna ɲinɛ
ka na dɔgɔtɔrɔso ko ka fara misiri kan Fatuma Zaraw fana ka hakilina dɔ de y'o ye ka mɔgɔ dɛmɛ socialement moralement Fatuma Zaraw ko mɔgɔ ti content ko fo n'o y'a sɔrɔ i ye ɲuman de kɛ an bɛ ɲuman de hukumu kɔnɔna na ka na banabaatɔw kɔrɔla sanuya ka jɛ an kɔni fɛn fɛn bɛ an da a hiba Fatuma Zaraw cɛ n'a muso min bɛ an da o de ye dɔrɔn foli ni barikada ani duwawu an denmuso ye n'o ye Madame Haidara Nassou Tarawele ye k'a ɲini Ala fɛ vraiment a ye nin kɛ ni ŋaniya ɲumanya min ye hali bi Ala ka ŋaniya in sabati a yɛrɛ la fɔlɔ. Fɛn min ye centre de santé Cherif Lamaw ye olu kɔni ye nin waleya in tanu kosɛbɛ. Vraiment a ye hakilina min sɔrɔ ka centre nettoyer bi a diyara anw ye a bɛnna an ma parce que ni mɔgɔw nana o yɔrɔ de lajɛ fɔlɔ ni yɔrɔ ma nɔgɔ ni yɔrɔ saniyalen tɛ dɔrɔn o kuma ka jugu et puis u bɛ bɔ ni anw ye b'a ko dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ nɔgɔlen don vraiment a ka baara in kan ka waleɲuman dɔn an bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka ni ɲɔgɔnna caman kɛ centre in na an bɛ welekan min fɔ Nassou Madame Haidara tiɲɛ yɛrɛ la halisa u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan n'u ye dɔ fara a kan ani an yɛrɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan ka fara olu yɛrɛ kan ka yɔrɔ ninnu jɔsi. Nin waleya in bɛ Madame Haidara Nassou Tarawele ale n'a ka jama ka wuli ka jɔ ko fɔ an'u ka hinɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu mako b'a la. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruw la min bɛ lase aw ma karamɔgɔ Musa Fanba fɛ. Guinée Bissau kaw fɛ fangasinamatɔ ɲɛma min ni jamana ɲɛma kun bɛ ɲɔgɔn na kalata senfɛ n'o ye Fernando Dias da Costa ye a bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye yanni kalata jaabi labanw kun ka bɔ k'u bi Guinée Bissau jamana kɔnɔ a kun y'a jira k'a ye jamana ɲɛma Umaru Sissoco Embalo bi kalata in senfɛ jamana ɲɛma Umaru Sissoco Embalo fana kun y'a jira k'a fɔ i y'a bi kalata senfɛ Fernando Dias da Costa fangasinamatɔ ɲɛma a ye wele bila surasiw ma minnu ye fanga ta Guinée Bissau a k'a b'a ɲini u fɛ u ka fanga ɲini dɔ Parti africain pour l'indépendance de la Guinée du Cap-Vert PAIGC a ɲɛmaaba Domingo Simões Pereira min minɛn bɛ u bolo u ka bila ka fara tɔɲɔn minɛnenw fɛnɛ kan n'u ma fanga ɲini dɔ ɲɛma bila Domingo Simões Pereira a n'a tɔɲɔnw a n'a jagoya ale kan a k'i kɔ da u kɔ la hali n'o y'a sɔrɔ ko surasiw don ka sabu kɛ u bɛ k'o de jagoya ale kan a ko i labɛn bɛ bi ka taa fɔ ko in da la a ko fɛn min kɛra Guinée Bissau kaw fɛ yen ka fɔ ma jaso namara de kɛra jamana ɲɛma fɛ Umaru Sissoco Embalo kumana kuma min na y'a dɔn k'a fɔ ale y'a bi jamana kuntigisigi kalata la fanga man ka segin ale mɔ a filɛ ka janfa dɔ kɛ ani surasiw cɛ ka kɛ i n'a fɔ ale ka fanga binna o surasi kelenw fɛ ni ka fanga di olu ma k'i yɛrɛ ta Novembre kalo tile 23 tɛmɛnen jamana kuntigisigi kalata kɛra Guinée Bissau Novembre kalo tile 26 yanni kalata jaabi laban ka bɔ k'a bi surasi dɔw bɔra k'u jɔ k'a fɔ olu ye fanga ta ko Umaru Sissoco Embalo ka fanga binna o Guinée Bissau jamana kelen kunga Umaru Sissoco Embalo jamana ɲɛma kɔrɔ n'a kun nana Senegal fabala Dakar ka sabu kɛ Senegal jamana ɲɛma Basiru Jumaye Faye kun ye pankurun gɛrɛngɛrɛnnen dɔ wuli ka taa nɔfɛ ka na n'a ye Guinée Bissau jamana ɲɛma kɔrɔ Umaru Sissoco Embalo ye Senegal faba Dakar bila a bilamata min yɛrɛ sɔrɔ Congo Brazza jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso fɛ kunnafoni di siraw ye a jira kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Nɛma Media k'a fɔ juma Novembre kalo tile 28 ka dugu jɛ sibiri Novembre kalo tile 29 la ko jamana ɲɛma Congo Brazza Denis Sassou Nguesso ye pankurun gɛrɛngɛrɛnnen wuli ka taa nɔfɛ Senegal faba la Dakar ni ka lana Congo Brazza k'a fɔ jaso min kɛra Guinée Bissau kaw fɛ caman kɛn bɛ ka jira k'a fɔ jaso sɛbɛlama tɛ jamana ɲɛma Umaru Sissoco Embalo yɛrɛ de ye fanga di surasiw ma ni k'i yɛrɛ ta ka sabu kɛ a t'a fɛ fangasinamatɔnw ka fanga ta Guinée Bissau a kɛlen ka jira k'a fɔ a ka fanga binna o yɔrɔ bɛɛ CEDEAO ye lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Guinée Bissau ka bɔlɔlɔ na sira fɛ CEDEAO ma ɲɛmaw u farala ɲɔgɔn kan ka ɲini Basiru Jumaye Faye fɛ a ka lana a ka jamana kɔnɔ Congo Brazzaville jamana ɲɛma fana Denis Sassou Nguesso jɔyɔrɔ fana bonyana o kɔrɔ kosɛbɛ Basiru Jumaye Faye ye Guinée Bissau jamana ɲɛmakɔrɔ Umaru Sissoco Embalo lana a fɛ Senegal faba la Dakar nka sele Senegal kuma cayara ka sabu kɛ a sidɔn bɛ bɛɛ fɛ k'a fɔ ka fɔ ma jaso Guinée Bissau Basiru Jumaye Faye n'a ka minisiri ɲɛma min tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ bi Ousmane Sonko a bɛnna ni ale ka taali dɔ ye Senegali wasabulo kɔnɔ dantigɛli dɔ la ɲininkali tɛnkuna la wasaden dɔw fɛ
angeme ka me ka fo Guinée Bissau jamana nyema na mbe anvea adunga ka fo jaso inguma cha ya mbe hakili nanda ye munye kuro na manya ka fo au debe fangana atise kana jamana kono nyinemo Ousmane Sonko aya yira ka fo femi ngera Guinée Bissau ka ufe kiera la itafe ka me kuma inga ka sabuge sebe kote nga akanna Senegal jamana kono Senegal jamana nyema o seba yeke o nga namanya koko be njogoro bebe seke hakili nanda fo aro ale hakili nanda eminye aku beba do ka fo namara de kera Guinée Bissau ninga fo jaso ko ino aku femi ngera Guinée Bissau ko bendate kalatama kunje kalata jabi mabofolo jamana nyema kashinga foko ale ka fanga bina ka fanga lateme surasu ka buluka utesebe koye ni ya dalemo kalata jabi ka bo kalata jabi boba ufe Guinée Bissau mami nyese bayata jamana kundigesiki kalata la jamana nyema minye fanga de surasu mo kana anve ya Senegal akabwali folo ula kunyajira ka fa yese bayata ani mami ngume nyona fanga sinamato nyema no ye Fernando Dias da Costa ye ofene kunyajira ka fi yese bayata kalata jabi boba ukajabi bo ni mami nyese bayata ukaddo amase surasika fanga table Ousmane Sonko Senegal ministre nyama ko oyale donyoro yokuro o kuma nana cha Senegal jamana kono nema media mo ka fola amanya mingo akera oye kuna fone do nana naye kafo Guinée Bissau jamana nyama Umaru Sisoko ambalo yerede ya nyininza Congo Brazzaville jamana nyama Denis Sassou Nguesso fe nabise ka fereke ka lelasi Congo Brazza yanaka bo Senegal aye jamana nyama Bassirou Diomaye Faye la donia bolila ka wale nyumando aka bisimila lu fenena Nigeria ka jamana nyama kora minzi no kacha farafina manga manjamana ukono mabe ayere malike ko cha mange anga kafo jasula Goodluck Jonathan ale kumbe Guinée Bissau jamana kunigesi galata jatemine baula ale re dabali bane ye kumata ka jira kafo femi ngere fle ninye olu nye bosole nyana Guinée Bissau dugu koloka kunna mara kodu akoni yere nyininga jamana nyama de ya reka kafo jasu ko bawo ale kafo jasu cha mange chugo ye farafina jamana nyama ka kafo ka jasu jamana nyama yere de baka mo wele ay nanga fanga bina akategere nu mbabu labi ma wele mami manaja jesere genani jabara nizo bi wele afe ka boroke no lu ye fanga jafe abarata eminembe ko sebe kote ninye Nigeria jamana nyama koro Jonathan Goodluck ka hakilinai bawo ko ingera ka letwe aya ira ka ba kuma shuli kodo benga mvanga tabulo mo Ameriki jamana nyama uye ajira ka fo doko ku nata halibi unawulika joke Ukraine jamana nyama Volodymyr Zelensky nofe jangwa bise kaso ukakele ba fere dajira lemo ani eresela jamana chi korofo mena kabo kuna foni disula mimi wile ku Washington Post kuna foni disoye ajira ka fo Volodymyr Zelensky abilama abegwele ya bakono ni unyininga ubafo kabina na jamana nyama yala amadeli kaninyo na gwele ya ye anyela politiki binaku yereka bi majate lendeble ka sabuke yuruku mi no shidona akafanga kono kosaina segasegeli ke jakulu bafla fe oya sebe korola noko ka sabuke minu ndoko yeme yuruku la abetengumbe jamana nyama Volodymyr Zelensky la obajira ka fo ayre toko biseka ye yuruku la mami nyaka chef de cabinet fanga kono André Yermak o wulila ka ba joro la ka sabuke otoko yera yuruku la donata wula Washington Post kuna foni diso ka fola Ameriki jamana nyama obina wulika jokura woreke Volodymyr Zelensky no fe ka sebe koro kuru fa ka do udonga dafe kamangaba ani iresela jamana che Ameriki jamana nyama ugakele ba fere dajira le famvlaula akunzigi mbe luma mugani zeginga luma mugani zegi kono kuma ushidone amabe Ukraine jamana nyama Volodymyr Zelensky mo amabe ademenyo mo nazara latomba Union Européenne kono folu kunya nyini Ameriki jamana fe fale ka do luma nunu ndo usigi chugula ka sabuke nabe walela iresela jamana abi tege no fa nongo okmana oluye sanza ba minge ka iresela jamana kele Ukraine jamana no fe nafatna ye o kelela leba woro kalot lemuga ani sabate mene la jado kera Ameriki jamana nyama ni Ukraine jamana nyama uche Genève RBC kuna foni disra ka fola Ukraine jamana kono fambla uye barabake sigiga fokono manga bani fere dajira leka o nga yoro minumbe isa notice ka jatige ni jamana nyama erete Ukraine jamana tamadu ye anyine Ameriki jamana tamadu ve angani yoro nunumbla ka Ukraine jamana nyama Volodymyr Zelensky ni Ameriki jamana nyama Donald Trump ka sigi makono
n'u fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ u n'a lajɛ n'u bɛ se ka ɲɛ a la cogo min n'o tɛ anw da ka dɔgɔ nin yɔrɔ ninnu nɔ don nataw la sa Donald Trump ni Volodymyr Zelensky kan ka ɲɔgɔn ye nka u bɛ kɛ don min fɛnɛ na da ma se o ma fɔlɔ. Nɛgɛjuru bɛ sira dɔ fɛ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ye a jira Venezuela jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro la n'a ma fanga bila a ja la a b'a bila a koya la k'a sabu kɛ Ameriki jamana laban bɛ don a nɔfɛ jagoya ni vɛ kulu bali ka wuli ka bɔ jamana ɲɛmaaya la Venezuela jamana kunna kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ Ameriki jamana kunnafoni di sira la min bɛ wele ko Wall Street Journal a kɛlen k'i sinsin Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump masurunamaw kan. Wall Street Journal kunnafoni di so ye a jira k'a fɔ Donald Trump ni Nicolas Maduro ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru bɛ sira kuma ɲɔgɔnya Donald Trump y'a jira Nicolas Maduro la n'a sera an bɛɛ de ko n'a ye fanga bila ko fɛn n'a sɔrɔ ko fɛn tɛna sɔrɔ u ko fɛn min ma ko amnesty ni o ye ka yafa maa mɔ i t'i wele kiiribulon si fɛ k'o na jɔ jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro ye a n'a nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Donald Trump a ye san 4 fɔlɔ min kɛ Ameriki jamana kunna san 2020 mars kalo la a kun ye a jira k'a fɔ Ameriki jamana kiiri kɛ mɛn ka Venezuela jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro a n'a ka minisiri caman kɛ drogue jagolaw ye minnu bɛ ka jɛ drogue jagolaw fɛnɛ fɛ drogue jagolaw minnu bɛ ka maaw jarawele n'u ka kokolo ye o kuma ko dollar wari miliyɔn 15 labila an bɛɛ maa o maa n'i sera ka kunnafoni di Ameriki jamana mɔ kunnafoni min bɛ se ka kɛ sababu ye Ameriki jamana ka Venezuela jamana ɲɛmaa Nicolas Maduro minɛ k'o y'i ta ye a nanen fanga na tiɲɛ filanan in na uti kalo daminɛ a y'a yira k'a fɔ a kun ye nafolo min labila dollar wari miliyɔn 15 k'a y'a kɛ miliyɔn 50 ye maa o maa na se ka kunnafoni di Ameriki jamana ɲɛmaaw mɔ walasa Nicolas Maduro ka minɛ o y'i ta ye Ameriki jamana kunnafoni di sira caman ye a jira k'a fɔ bɛɛ ka sigi n'a ye Venezuela jamana a bundetɔ don Donald Trump ka fanga fɛ a ti mɛn alamisa tɛmɛnen Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump kun ye a jira k'a fɔ a mɛnna ka drogue jagolaw ka kurunbaw bon waji kan sisan sa a b'a fɛ dugumasira yɛrɛ de k'o minɛ a ka kɛlɛcɛw bɛ don Venezuela yan b'a fɛ ni ka drogue jagolaw kɛlɛ surasiw bɛ don cogo minnu na a da kɔni ma se o ma sibiri tɛmɛnen Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ye a jira k'a fɔ Venezuela kunna n'a bɛɛ lajɛlen bɛ datugu a man kan pankurun jagɛda ka pankurun k'i pɛtɛ Venezuela kunna o kɔrɔ ye pankurun ti bɔ Venezuela k'i kunda diɲɛ kan wa diɲɛ pankurun mɛnɛ ti bɔ diɲɛ fa dɔ fɛ k'i kunda Venezuela kan n'i y'a kɛ i ye farati kɛ ni fɛn y'i sɔrɔ i sigira n'a ye ka sabu kɛ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump y'a fɔ ko sanfɛla ka suwa pankuru kana pɛtɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka lase aw ma ka bɛn ni kuma ye sɔɔni sisan ni an wulila Boubacar Traoré ani Dawuda Traoré Bokele u n'u ka maa welelo sans langue de bois olu bɛna kɛnɛ sɔrɔ yan'o cɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ